Dit à faux, le débat du soir, interactif. Ni aouye di débat interactif du soir Kenekan. Boutique Mister Golden Co. Encore bismillah. Nous sommes vendredi 2 juin 2023. Nous vous souhaitons la bienvenue dans votre émission Dit le débat d'histoire. Donc c'est parti pour 50 minutes de discussion autour de l'actualité. En tout cas de la semaine, comme vous le savez, les vendredis, c'est la libre antenne. Nous n'avons pas de thématique à vous proposer. Vous avez donc le choix de revenir sur les thèmes sur lesquels nous avons eu à débattre tout au long de la semaine. Vous pourrez éventuellement nous proposer d'autres thèmes. Le téléphone, c'est le 65 65 50 50. Un premier auditeur déjà au bout de fil. À nous là. Allô? Allô, Anoula? Allô, Anoula? Allô, le grand Omar? Oui, Jagardia Jakti, ça va? Somo donc le bassin, non? Ça va. Moi, je fais des calambres, c'est quoi, vous? Ok, là, bismillah, l'enclos bila. Bah, qui faut que tu dois animer sous béfo? Bachité. Ah, bah, la clina, vraiment, bijmaï, avec notre mocha. Amin, amin, arabi. La caparga du Jamanaina. Assez bien, là, Jagardia. La caparga du Julibala Omar. Ya Rabbi, Yama. Na, menga, tu sais, quand tu interviens, salam, tu reviens, tu reviens, tu reviens, boula. Ok. Omar, tu dis, antenne, net, parce qu'on a tout point dans le manna. Ok. Et en un système éducatif, Omar, tout le monde sera qu'à, il y a tout le toit là, qu'à pas élément du temps, Pardon? quand un système éducatif, pas élément. Quand un système éducatif bas élément. Qu'à pas élément, Omar. Tout de même. Ami système colonial de Omar, depuis jardin, faut que tu ailles université, il est Mali, Kana, Mali, Corona, Mali, région de Sikana, Gâté, mais 10%. Parce qu'on ne sait qu'à Naoula. Parce qu'on ne demande pas. Ok, donc, il va faire qu'il y a le macaque tout de même. Bon, à centre, en Erika, quoi, en Kaimabla, en anglais, anglais, tabala, depuis jardin, anglais, damné. Mais quand français black anglais, au-delà de la frappe, n'a que du meilleur Jagardia. Anglais, à la frappe, Omar, anglais, là, c'est-à-dire, développement technicien qui est français. Pardon? Anglais, là. Le développement catholique est français. Développement catholique. Mais est-ce que Djiakono, quand de la Jamana Balika, faut développer quoi? Quand tu Jamana Bali, mais il y a dans Jamana Domaine, il faut Rwanda. Rwanda pour français, la anglais là, il y a développement tchèque Jamana Kono, sur tous les plans. À quel commerciaux, à quel fond. Si je me gâte finir, il n'y a pas les mafana pour moi. Ok. Ami tam get Sobuka Kalani, quoi, superficie ni fendonna, on n'a pas bâti un quoi. Oui, moi je pense que Kankoy, je pense que ça c'est autre chose. Mais je sais qu'en Bambarom Kanjagardia. Ah. Ode Kasika Kalamunbeke Auna. Ah. Ani Baramunu, Nicola Kalamina Baramuke. Ah. Je pense que l'eau de Kanga Ket Tatanoy. Omar, quand on est en train de se faire Omar, Omar est émission fla, ou comme ils sont messieurs, tu dois me suivre, Fantan de la Dimena. Intergame États-Unis. Parce que Chiria ni Omar ka force de mo temo à Kaboué qui a émission na ne faut pas le mot anglais là. Donc à quel tout one et ga testa et you sang comme me dit la régie, c'est ga il mo ani me malo ba c'est même ta de faire de traduire ba émission ta footballeur a de traduire. C'est très important. D'accord. Il faut traduire. Jagarja jarani ambire fuki barka dai ka biga jolani ka jamana kanuna sanga ani wakati jagarja cakti kamuli ka bokala ba imo bla jele fu la ñu def may alhamdulillah rabbil alamin allah rahma dondo rabbi bato mun kera anye ni do mun ke jamana ye ka do mun ke ayre nanga dimo ala ka do bla jele mina anye kamali on bla jele fu mali kono ani mali ko kan dante fu limna yi juma ye alhamdulillah rabbil alamin am bla del ya rabbi hal sala ka herake am bla jele ina folo de la ko anyu de fo juma do ñoo fe kuma kunte ambolo ko di awma aywa kuma ware ko isra sro ka ban anu la bonsoir. Allô? Eta sa Ousmane? Chega bako. So ka dungo di basino. Ay kana ci ga hada alaka da hada. Alhamdulillah. Ana Allah mo bako. Ubela jele fulamne. Depuis 10 jours, quelqu'un est technicien du jour. Uye fulamne. Alaka basikelo mene. Amin amin ya rabbi. Alaka jamana alaka basigi. Allahumma amin ya rabbi. Alaka ni ben alaka takala ere. Asibi alai. Ambi ala deni.
Sebe ala mi ye. Awi tiɲɛ yɛtɛ sayi. Campagne min bɛna daminɛ. Awɔ. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ya Rabbi. A daminɛ n'a cɛmancɛ n'a laban bɛɛ. Alhamdulillah Ala k'o dɔw minɛ. Maliyɛn bɛɛ k'a bila hakili la dɔrɔn. An tɛ foyi sɔrɔ ka tɛmɛ Mali kan. An ka hɛrɛ bɛ min na Ala de b'o dɔn. Ya Rabbi Ala k'o lasabati an ye dɛ. Jamana ka hɛrɛ bɛ min na jamanadenw ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o kɛ. Ya Rabbi. Ala kana to janfa la. Amin amin ya Rabbi. Ala kana ka malo donner bila la. Allahumma amin. Pour terminer, j'attends le train là pour envoyer les moutons. Le train ce serait pour ce vendredi, nous là seulement le 9 juin. Vendredi Abina. Vendredi train va boire Kaïka Mogo sur la tête ni Ala ka dien. Na donna dɔrɔn i bɛ kunnafoni. Baasi tɛ. N'an taara an b'a télévisé bɛɛ k'a ye. A bɛ kɛ dɛ. Ni Ala sɔnna. An bɛ kɛ yen fɛnɛ. I ka émission yɛrɛ la an bɛ ta k'an jɔ bɛɛ k'a ye. Baasi tɛ. Les hommes vont de malheureux. Baasi tɛ donc ni train kɛra la fɛn vendredi ça bɛna lundi sa kɛ. Ayi ne de m'a f'i ye wa. N ko ne de m'a f'i ye wa. Baasi tɛ Ala k'o don jira n na yɛtɛ sayi. Ne de ma hakilitigi kɛ sisan wa. I y'o kɛ tiɲɛ don. Non, frère Oumar, l'homme c'est la parole hein. Ça c'est clair wallahi. Nous on est soudanais. Lamine t'o dɔn. Nous an kun bɛ ɲɔgɔn wele unité ou islam wa on disait seulement camarade. Wallahi. Camarade. La parole est d'or. Sikaten na. Les hommes vont le malheureux. Le temps c'est le meilleur jour yɛtɛ sayi. Allah ka dɔn wɛrɛ yira n na. Ya Rabbi yamaw. Donc à lundi inchallah. A lundi inchallah. Ala ka lundi jira na an bɛ yɛtɛ sayi fo ni ka barika da Lamine e président bɛ saga in ma cogoya min na kana sika ko saga in bien a tɛ da in nɛn ni Ala sɔnna ma kana yɛrɛ sɛgɛn Isufu kɔni tɛ ale de sɛbɛn ka nɔnɔ da mɔgɔ kuma tɛ saga ma an tɛ sɛgɛ fili Isufu la yɛrɛ comme wɛrɛ bɛ an kɔ nous la bonsoir. Ka bɛɛ lajɛlen fo ni sɛgɛnni na ni ka bɛɛ lajɛlen barika da comme wɛrɛ sera sɔrɔ ka ban nous la bonsoir. Waleykum salam wa rahmatullahi kodi basi yen nɔ. Non, pas souhaité non. Alhamdulillah k'an wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. Umar Banagabugu, Tor Umar Gino. Umar. A bɛ cogo jumɛn Banagabugukaw dun. Pas souhaité non, alhamdulillah. Alhamdulillah i Gindo. An ba. Denbaya dun. Foli Gundo. O ma foli diyara n ye sa. An bɛ Yata Saye fo depuis Segu. Yata Saye ye foli laminɛ. Ani Ismaël Samake wa intervention ka di kosɛbɛ wa kumaw ka di n ye. Baasi tɛ Ala ka hɛrɛ ka n'u ye. Ami donc an bɛ dugawu kɛ ni kalata bɛna Ala k'a cɛ kun cɛ hɛrɛ la. Amin arabi Umar. N'an ka yɛrɛ mun na wula tuma ye. Ni Ala sɔnna ma kɔni. An tɛ dugawu ye. Ala ka dɔw minɛ. Merci Alhaji Umar. I ye n ka foli fɔ Sul Sule. Sul tulo b'i la. Merci bien Omo. Umar tɔgɔ ka dɔw a ka ca Ala fɛ Lamine o bɛ minɛ an bɛ dugawu kɛ Alhaji Umar ye ni ka fo ka barika da yan nɔ fo yan fo Banankabugu sigidaw ye ne yɛrɛ ye Jabala ye sabula n ka kin ye Banankabugukaw ye ka sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ɲɛfɔ n ko sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn Ala yɛrɛ yɔrɔ sabula maa bɛ se ka don maanifin gasi la sigiɲɔgɔn gasi Ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ni ka barika da dante foli min na nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 maa minnu sɔgɔlen na nin saga ɲina Faransikaw fɛ yen Ustaz Dukure n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo ni k'u barika da ko ka Adama Tarawele ni Abdoulaye Diallo ni Fuseni Tarawele fo an bɛ Ustaz Dukure n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ ka ban nous la bonsoir. Allô. Anu la. Ouais, ça va Omar. Kodi basi yen nɔ. Wala basi foyi tɛ aw yɛrɛ dun. An bɛ Ala fo ka barika da. Ouais, an bɛ ka wele ka bɔ Kayi. K'an wele ka bɔ Kayi. Voilà. Tɔgɔ duman jamu duman. Madu Jara don. Madu Jara i Jara. Voilà, donc maintenant an ta ye min ye. Awɔ. Ko bi antenne libre ye. O don. Maintenant min ye courrier de constitution ye. Awɔ. An bɛ min ɲini u fɛ. Awɔ. Ni a validé la. Awɔ. A ka appliquer. A ka appliquer awɔ. Voilà, parce que i t'a dɔn ko sariya ka ɲi fo ka appliquer. Voilà, parce que an tɛ démocratie mɔgɔ ye dɛ. Awɔ. An kɔni an ye socialiste mɔgɔw de ye. N'a ma ɲɛ ko majoritaire ko o ye démocrate ye. Awɔ. Donc an bɛ obligé ka sɔn a ma. Baasi tɛ. Nka an bɛ fana bɛ min gɛlɛya. Awɔ. N'a validé la. A ka appliquer à 100% o de ka d'an ye. D'accord. Parce que bɛɛ ɲɛ yɛrɛ la bi. Yɔrɔ transition yɛrɛ y'a se kɛ vulgarisation na. U ye Mali fantan naani bɛɛ don ɲɔgɔn na. Awɔ. Ka vulgariser. Bon ne bɛ se k'a fɔ vulgarisation in fana na. Awɔ. Mɔgɔ caman kɔni y'a kɛ ɲɛdako ye quoi. U y'a kɛ jumɛn?
u y'a kɛ ɲɛda ko ye ka kɔn k'a fɔ ko oui ka sɔrɔ hali u t'a kɔnɔ ko dɔn. Bon o fana o tɛ problème ye. Awɔ. Problème ye min ye dɔrɔn a ka appliquer. A ka appliquer dɛ. Voilà a ka appliquer n'a validera dɔrɔn a ka appliquer an kɔni an b'o de nɔfɛ. E jɔrɔna kun y'o de ye sa kɛ. Voilà ne yɛrɛ kelen jɔrɔla k'u to dɛ o maliyɛn bɛɛ jɔrɔna kun de ye. Ayiwa basi tɛ. Voilà parce que ni texte ye appliquer la ka ɲi hali Umaru yɛrɛ ma e yɛrɛ min filɛ nin kuma na a ka ɲi e yɛrɛ ma. A b'a to mɔgɔ ni mɔgɔ kana se ɲɔgɔn ma sariya ko la. Awɔ. Parce que sariya ta kun ye de pour que jamanadenw kana degun. Awɔ. An kana wuli ɲɔgɔn kama k'a fɔ k'an bɛ coup d'état kɛ ou bien k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ jeni. D'accord. Voilà parce que ni sariya tɛ ka appliquer o de bɛ na ni kɛlɛ ye. Oui nafa foyi tɛ sariya la Madu ni ka sɔrɔ a tɛ appliquer o. Voilà bon an b'an sinsin o yɔrɔ de kan quoi. Basi tɛ. Parce que Mali yɛrɛ problème ba bɛɛ o de ye bi. Ok. Donc a ka appliquer o de ka d'an bɛɛ ye. Ni Ala sɔnna ma kɔni. Voilà bien vrai que an kɔni tɛ démocratie ko la. Awɔ. Nka ni maliyɛn fanba bɛɛ bɛ démocratie ko la. An sɔnna a ma. Donc o bɛ jamana ko kɔfɛ. Maintenant voilà maintenant ni u sɔnna o ma k'u y'a ta. Ah d'accord. Donc u ka appliquer o de kana ka di anw ye. Basi tɛ o faamuyana. Voilà o de kɔni ka d'an ye. Madu an y'o faamuya. Voilà k'i fo. A diyara ne ye. Ka lamɛnbaga bɛɛ fo. Bɛɛ lajɛlen fo lamini Madu. Voilà merci beaucoup. I Jara. K'an bɛ Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na n'an donna Kayi an bɛ to yen nɔ mois national bɛ yen nɔ an bɛ a fo a n'a ka denmisɛnninw denw ni mɔdenw ni tulomasamaw ni fufafu yɛrɛ sabula san 80 ani san 8 fo san 9 o ye alhamdulilahi an bɛɛ la fo ka barika da Isa Sotelma Kayikaw fɛ yen n'an b'a fini fo dante foli ko maa wɛrɛ sera sɔrɔ ka ban Anula bonsoir. Mafa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ko i basi nɔ ne fa. Il faut a diyara ne ka kɔrɔ bugula Ismail Samakɛni Vieux Sidibé basi tɛ Salam Traoré n'u bɛɛ lajɛlen fo. D'accord e bɛ k'an wele ka yɔrɔ jumɛn ne fa tɔgɔ duman jamu duman. Kasoge ne bɛ Bazɛrɛ na mais sisan san yɔrɔ min na ACD kɔnɔ. E ye jumɛn ye Kasoge. Mahamadu Kasoge. Ah oui Kasoge a bɛ cogo jumɛn ko di basi nɔ denbaya dun. A b'a kan. Alhamdulilayi Ala ka hɛrɛ k'an ye. O bɛ fɛ ka jamana in jɔ ni dabiri o tɛ bɛn dɛ. Jamana ka jɔn jumɛn. Dabiri. Aw tɛ ɲɛ dɛ. Awɔ e tɛ la jamana ji bɛ k'a bɛ ka jɔ dabiri kan. Mais jɔn de bɛ dabiri la e yɛrɛ fɛ. Coup d'état kɛlaw kɛ. Han. Coup d'état kɛlaw le putsch la. Olu tɛ fɛ ka jamana in jɔ dabiri u somɔgɔw n'u balimaw n'u ani u fɛngɛw u tɛ se ka marché jamana tɛ se ka jɔ o kan an bɔra ka coup kɛlɛ in bɛɛ kɛ an ka kɛlɛ in kɔnɔ la constitution ko t'a kɔnɔ. Aw na ko mɔgɔ ka baara parasebe mu aw nana baara ni parasebe aw de ta dɔn baara yɛrɛ ye fɛn min yɛrɛ ka n'an ka baara dankari se la ko k'an ka Mali ta ɲɛ ko bɛɛ ɲɛwuli a sɛnɛbila kɔnɔ ka k'u bɛna fɛn wɛrɛ bila an dala ko constitution wa n t'a dɔn wa n t'a dɔn kɛra. D'accord Madu. I ko k'a fɔ ko kɛlɛ ma kɛ constitution falenni kama. Abadan. Nka depuis ni constitution ko kuma in daminɛna fo kana se bi la campagne dayɛlɛli bi. I yɛrɛ k'i jateminɛ kɛ ko la i ka jateminɛ. Yala a oui a n'a non jumɛn de ka ca ni jumɛn ye e yɛrɛ hakilina la. Ne ko oui non a bɛ Bamakɔ dɔrɔn wa. Ayi Bamakɔ dɔrɔn tɛ o sabula kunnafoni bɛ anw bolo minnu bɛ sɔrɔ hali togodaw la minnu bɛ yen nɔ minnu ye kunnafoniw di anw ma. I n'a fɔ togoda wɛrɛ. N y'o de fɔ anw journalistes ka baara tɛ n bala n ta la. Mais hɔrɔnya fana ye mun ye ni mun fana bɛ yen don min na o fana ka fɔ. Ayiwa e yɛrɛ sinon an ka journaliste caman bɛ yen olu bɛ ko oui dɛ. Awɔ e yɛrɛ sa e ka hɔrɔnya la i permet ka taa fan kelen fɛ mais i ka i ɲɔgɔnna mɔgɔ caman de don olu bɛ aw ka baara i baara ɲɔgɔn caman de b'olu ka position donnen don. Ok. Togoda fan jumɛn i kɔni tɛ se ka fɔ i bɛ taa an ka mara la Bankas Koro Banagara o mara la ka taa Dɔgɔda ka taa Tɔnbukutu ninnu kɛ i bɛ se ka fɔ ko dugu minnu bɛ mɔgɔ ninnu bolo e bɛ se ka taga i ni bɛ oui non wa taa yen kɛ. D'accord e yɛrɛ i sigilen bɛ Bamakɔ yan nɔ an b'o kalama nka i yɛrɛ ka n bɛ se ka fɔ cogo bɛ hakili to kuma la fɔ cogo i yɛrɛ wolodugu ni mɔdugu yɔrɔ jumɛn. N t'o fɔ antenne kan parce que n t'o jɛya koyi. Basi tɛ mais est ce que yenkaw i n'u bɛ ɲɔgɔn contact la gɛlɛya jumɛn de b'u kan bi mun b'u bali ka taa référendum na e yɛrɛ fɛ. Gɛlɛya min b'u kan constitution ko in tɛ koyi lakanabaliya de b'u fɛ yen a waralen don fo ka dama tɛmɛ. Tiɲɛ na kuma la tiɲɛ tɛ ban. N bɛna kuma yɔrɔ dɔ f'i ye u ka basi sigilen bɛ yen an ka mɔgɔw bɛɛ kɛlɛ ka kɛ jo ye. D'accord. N'o ye kuma la Madugu mara dɔ bɛ yen ko ANE.
Saka ye sisan u bɛ sirile comme n'a fɔ l'armée malienne bɛ sirile Bamakɔ ye cogo min u bɛ sirile o cogoya kelen de la ye. Ko oui non ni ma ko ka bila yɛrɛ ko ma tu wala. Ayiwa basi tɛ mais déjà comme ni projet bɛ sen na ka ban fɔ bi bi in na campagne dayɛlɛ la kunun ou bien bi yɛrɛ de campagne dayɛlɛ la yala e yɛrɛ fɛ a bɛna kɛ cogo jumɛn san? Ne ka position min ye. Ne ye silamɛ bi. Ne bɛ silamɛ sɛrɛ de kɔ. E bɛ fɛ jumɛn ka kɛ? Alahu subahana wa taala ka sariya de ka boli ne kan ne bɛ kɔrɔlen ne tɛ k'o la ne tɛ kura in na. D'accord. O fɔlen ye ni koyi. Basi tɛ. Ne ye silamɛ den ne bɛ sa ni silamɛya ye ni sa ni n ka silamɛya ye ni ka di cogo o cogo ka kɛ u ka kɛ an na anw bɛ so an sɔnna an ka silamɛya in ma an tɛ silamɛya labila diɲɛ maa si de ye. Donc o b'a yira k'a fɔ ko laïcité ko kuma min bɛ constitution kura in kɔnɔ o tɛ fɛla ko ye sa kɛ. Ne ka laïcité ko tɛ ne tɛ o si kɔnɔ o ye kɔrɔlen ko kuma ye ne tɛ o kɔnɔ minɛ ne ko n ko silamɛya sara a banna. Basi tɛ o ye hakilinata ye Mamadu. Ne ka sara de la ko ne ko silamɛ sara dɔrɔn o bannen. Basi tɛ. Mun nana kuma fɔ kɔrɔ bɛ hali sisan i bɛ se ka fɛn dɔ fan dɔw i bɛ se ka lɛnaji haram ye a tɔgɔ dunni dagalen don e bɛ se k'o de fɔ donc an t'o la quoi. Ok. O faamu. D'accord Madu o faamuyana an b'i fo k'i barikada Kasoge Ala ka dɔn wɛrɛ jira an na. Mamadu Kasoge a ne fana hakilinata don an b'a bonya ka da hakilinata kan an y'o de fɔ jamukan in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen na hakilinata wa an bɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bonya ka da i ka hakilinata kan an bɛ lajɛlen dɔrɔn an ka hɛrɛ mun Ala ko sabati Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ ka ban Anula bonsoir. Allo. Anula. Hɛrɛ kɛ na. Ne bɛ Ala fo ka barikada e yɛrɛ don. Basi fosi t'an na. Ala kana basi kɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. K'aw wele ka bɔ Misira. Misirakaw dun basi tɛ yen nɔ. Basi fosi tɛ yen commune de Bankumana. Commune de Bankumana ne yɛrɛ fɛ Bamakɔ Misira de ko don. Non. Commune de Bankumana. 50 km de Bamako a bɛ Kaba sira de kan. Aw bɛ Kaba sira de kan. Ne tɛ yen yɛrɛ fana ko ne bɛ Misira fɛ o dugu dɔ bɛ yen ko Misira. Awɔ. Oui. D'accord an bɛ Misirakaw bɛɛ lajɛlen fo ne fa. O bɛɛ b'a mɛn ni Ala sɔnna an b'an ka Bamakɔ Misiraka fɛn bɛ Bamakɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo. U ye foli laminɛ nin wagati in na. K'aw yɛrɛ fo. A diyara n ye. D'accord. Bisimila. I ka kɔrɔfɔ bɛ tali kɛ jumɛn kan bi? Campagne dayɛlɛlen min filɛ nin ye o kɛra ko ɲumanba de ye. Baasi tɛ. Awɔ parce que jamanadenw de ye laɲini ko ye. Awɔ. I b'a dɔn Maliko ye fɛn dɔ de ye. Awɔ. Bɛɛ tɛ se ka ta ka don gouvernement na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ tɛgɛ tɛ se ka don jamana baara la ɲɔgɔn fɛ. A ma nɔgɔn hali du kɔnɔ bɛɛ da tɛ se ka don du kɔnɔ ko la o. Voilà. Sinon M5 mɔgɔw de ye nin ko in de la wuli ka coup d'état de la ɲini. Mais an tɛ se ka faamuya bi ko M5 kelen b'a fɔ k'a tɛ coup d'état mɔgɔ ninnu fɛ quoi k'olu ye putisiw ye. Ni putisiw bɛ yen M5 mɔgɔw de ye putisiw de ye. Parce que olu de ye IBK de trahi kɛnɛ kan. U ka leader fɛn fɛn tun bɛ yen IBK tun bɛ miliyɔn de d'u ma. U ma miiri u y'a janfa. Donc o fana ni Maliko tɛ o fana bɛ janfa de parce que jamanadenw bɛ Maliko de la. M5 ma jumɛn ye k'a fɔ ko bɛ ka i kɔ da constitution in kɔ la? N ko yala M5 ma jumɛn nin wagati in na k'a bɛ k'a fɔ k'a ma sɔn constitution in baara ma e ye jɔn ye n'o bɛ ka kuma fɔ? Kasoke tout près Kasoke. Min bɔra Kasoke min bɔra yen sisan. Awɔ. Mamadu Baciri ninnu u ka ca. Kasoke M5 ma ye wa? Oui a kɛlɛkɛlaba dɔ de don. D'accord mais hali n'a kɛlɛkɛlaba de don mais a ma fɔ k'a fɔ ko vote de don vote la bɛɛ n'a hakilinata de don est ce que maa bɛ se ka bali hakilinata la wa? Ayi n ma fɔ n ko n ma bali a la n ko n b'olu de ye coup d'état la ɲini quoi kuma de bɛ yen o de ye tiɲɛ de ye quoi o fana bɛ fɔ de o. Ok. Komi i ye ɲininkali de kɛ ko n b'a mɔgɔ jɔn dɔn sinon ne t'a tɔgɔ fɔ o. D'accord. Mais bɛna dalu de d'i ma sinon ne danna M5 dɔrɔn de ma o. Ok. Voilà. Donc jamanadenw de y'a laɲini. Awɔ. Ka Asisi laɲini Asisi o de kɛnɛ kan ko k'an ka taa 4e république la. Donc an bɛ o 4e république o condition de bɛ ka falen sɔrɔsi ninnu ka fɛn tɛ. Baasi tɛ. Donc ni u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Awɔ. Mɔgɔ kelen tɛ se ka gɛlɛya bɛɛ furakɛ wa an b'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ ninnu dɔrɔn u tɛ se ka bɛɛ ban. O tiɲɛ.
mais jamanadenw ka laɲini olu de bɛ kɛ baasi tɛ donc ni constitution na gana projet gagnera ok an bɛ taa 4e république la n'a ma gagné yɛrɛ a banna parce que jamanaden ko de don o ye tiɲɛ donc an kɔni bɛ min fɔ awɔ donc Mali kɔni u ka dɔn k'a fɔ ko kule tɛ Mali ko ɲɛnabɔ tuguni an bɛ sɔbɛ de kɛ an sera fila au niveau de la quoi baasi tɛ gouvernement bɛ sɔbɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ bɛ sɔbɛ kɛ kuma fosi de tɛ nin ɲɛnabɔ tuguni ni baara tɛ ayiwa baasi tɛ donc ka wula hɛrɛ caya o se bɛ ala ye ala ko dɔw minɛ voilà an b'i fo ka misirakaw bɛɛ lajɛlen fo merci an b'an balimakɛ fo k'a bɛ ka weleli kɛ ka bɔ misira bankumana misira de ko don an b'u fo dantɛ foli min na joli bɛ sanfɛ halisa nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 ni ala y'o nɔgɔya aw ye an lajɛ ni ka masala kɛ ka bɛn ni bi juma dɔ ye n'o bɛ na ni kalo tile 2 san 2020 Anoula bonsoir bonsoir Omar Traoré Alhaji Vieux Sidibé mais ala fo ka barkada wasala master bismillah an kulo bila info ajarani Sidibé Musa Temele fo Musa Temele belebele be régie kono la kulo bila ni wakati na tanga polla ke kawai kamara ma to France kawai kamara kulo bila France ka fe no ani teta point kurache basite ani entregue yɛrɛ bɔra kuma la Mamadu Kasuge n b'a fo kosɛbɛ Mamadu Kasuge kulo bila ka dugawu don Salamu Traoré ye baasi tɛ Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la amin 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 arabi n t'a dɔn n b'a dɔn kɔni i bɛ bɔra information kɔni kalama o John Gile aw ka cɛkɔrɔba min fari tun man d'a la effectivement effectivement an ka cɛkɔrɔba fatura ala ka kalifa minɛ la kunungo Ala ka lahara sɔrɔ kuma ye awɔ janaja yɛrɛ bɛɛ kɛra mayinakaw fɛ yen nɔ bi an bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka dayɔrɔ sɔn sumaya amin arabi ala ka fara jɔn kunnandu kan amin arabi a kɛra ala y'a ka baara kɛ gato Ala ka dusuma di aw ni an bɛɛ lajɛlen ma Allahumma amin arabi ala ko dɔw minɛ dusukasi min b'aw kan aw n'an bɛ jɛ ka partage ani ɲɔgɔn cɛ ni ala ka diɲɛ kɔni n bɛ ka cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛɛ u cɛkɔrɔba ye foli laminɛ lamini dɔɔni fara volume kan s'il te plaît Umaru k'a fɔ Mali autorités ye awɔ ko jamana nafa ma fɛn fɛn min ye ma faamuya nafa bɛ fɛn min na duniya jamana kɔnɔ awɔ Umaru k'an kana tulonkɛ n'a ye quoi fɛn min b'i kunu Umaru kana sɔn a k'i nɛmu kana sɔn k'i nɛmu de n'a dara i kan dɔrɔn a bɛ taa n'i ye jumɛn de kɛra tuguni Vieux Sidibé mais jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ ka an kunu fɛn de bila a k'an nɛmu Umaru Salo man kɛra sɛnɛko la n'o engrais ko ye engrais nana retard la samiya sanji nana awɔ wa sɛnɛkɛla bɛɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la wa an sɛnɛkɛlaw n b'a dɔn Keyita tɛ sɛnɛkɛlaw an ma tigɛ halisa an ɲɛ la kɔni ale ni Kasonge si tɛ sɛnɛkɛ an ne kɔni bɛ sɛnɛkɛ Salamu fana b'a kɛ non Umaru an nana ye engrais ko de ye Salo samiya tiɲɛ o kɛra o wagati kelen na ɲinɛ n kɔ awɔ fɛn dɔ bɛ senna Umaru ma min ɲɔgɔnna ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi o ye jumɛn ye Vieux Sidibé Mali bɛ tun premier ye kɔɔriko la Afrique kɔnɔ yan nɔ Umaru bɛnɛ y'o minɛ an na bi dɛ Salo an nana 3e position na n delila k'a f'i ye i ka nin émission na n ko n'an m'an kɛ Sankara le 10 premier an ka y'a kɔnɔ nin wagati la kɔɔri sɛnɛlaw kan ka kɔɔri sɛnɛ n'o y'an kɔɔri sɛnɛlaw ye awɔ mais an bɛ ka ɲɔgɔn sama kɔɔri prix ko de la quoi Umaru hali bi wa hali bi an bɛ ka ɲɔgɔn sama o de la quoi Umaru Allahu akbar mais ne ma prix fɔ sɛnɛkɛla ɲɛna Umaru fɛn min bɛ ta juru la engrais min bɛ kɛ kɔɔri la engrais bɛ ta juru la bagaji min bɛ kɛ k'a furakɛ bagaji bɛ ta juru la sécurité bɛ fɛn fɛn Umaru a fɛn bɛɛ de bɛ ta juru la a gɛlɛyara Vieux Sidibé mais ne ma prix fɔ mɔgɔ ɲɛna Umaru k'a kan ka ta ni prix de la o o tigi bɛna sɔn ka o ni kun de don o kɔrɔ ka sɔrɔ ka juru ta k'a yɛrɛ la wa ɲininkali gɛlɛn a ka n'a don nɔgɔ bɔrɔ kelen kan ka di 10 000 francs Umaru ne ma sɔn k'o kuma fɔ sɛnɛkɛla ɲɛna awɔ sɛnɛkɛla ye kɔɔri ta wagati min na k'i ka taa fɔ ko engrais bɔrɔ kelen 50 000 est-ce que a bɛ se ka ban ma wa a ma nɔgɔn Vieux Sidibé mais ne ma prix fɔ a ɲɛna Umaru a bɛna sɔn ka sɛnɛ kɛ cogo di Umaru ka bɔ kuma la ni i b'a dɔn ko dɔ bɛ k'an sɛgɛn Mali kɔnɔ Umaru jumɛn tuguni wallahi Umaru wallahi Umaru an bɛ juma de la cɛwmuso kɛ n'an ma ɲɛsin sɛnɛ ma Umaru
n'an ta jamana bɔra nɔgɔ la mori k'a fɔ ma ko su a ni ala na kira kɛ ni sɛnɛ tɛ Umaru n'o de f'i ye wagati bɛɛ b'anw ye kɛlɛ la ko visɛri bɛ finna dɛ da dumunifɛnw ka gɛlɛn dɛ a don k'a bɔ tan dɛ mais da dumunifɛn bɛ gɛlɛya cogo di k'a sɔrɔ sɛnɛ de ma don valeur la de Umaru mais vieux Sidibé ne tɛ se ka fɛn dɔ faamuya bi ni anw wulila an b'an disi gosi k'an y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ an y'a sɔrɔ mais sɛnɛ kɛnɛ min bɛ anw bolo ala ye an sɔn kɛnɛ la ka daminɛ Kayi fo Kidal ka ji di anw ma alhamdulilayi sanji yɛrɛ b'o la ka fara baw fɛnɛ kan ko ala ma taa engrais n'o ye nɔgɔ ye ko jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka engrais ɲini k'a di sɛnɛkɛlaw ma ka se ka baara kɛ anw ka se ka kafa Umaru Mali jamana bɛ retard minɛ sɛnɛkɛko la bi ni ko b'a munumunu k'a da cɛ kun k'a da muso kun Umaru i b'a fɛ ka kuma gɛrɛ de fɔ a degun tɛ mɔgɔ fiye ni Mali ɲɛmɔgɔ tɛ Umaru kuma tɛ ne y'o de f'i ye n ko ni sanji ma na o bɛ goya an ɲɛ mais ala tɛ jalaki quoi sanji nani wa ala ka baara de ni sanji ma na o ala ka baara de ye ni sanji nana ni engrais nana ni sɛnɛkɛla ma sɛnɛ k'a ka foro kɔnɔ o sɛnɛkɛla ka défaut de ye mais n'engrais ma na Umaru o kabako de mais min y'a kabako ma yɔrɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye bɛ dɔ mankan na ko an ka farafin nɔgɔ tun bɛ nafa min ɲ'a ma k'o ka fisa ni engrais ye quoi Umaru ni ne y'o kuma na mɔgɔ min na ne b'a fɔ tigi ye n ko tigi tɛ sɛnɛko kalama quoi Umaru baasi tɛ Umaru i b'a sɔrɔ an ka farafin nɔgɔ min bɛ yen nɔ min tun b'an bolo o tun b'an ka fura mɔgɔ minnu bolo an ka cɛkɔrɔba minnu bolo olu ka sɛnɛ kɛlen bɛ tɛmɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 10 hectares kan Umaru mais bɛ taa sɔrɔ an ka du kelen na an bɛ sɛnɛ min kɛ a bɛ taa fo 60 hectares e bɛ se olu comparer ɲɔgɔn na Umaru cogo di a ma nɔgɔ vieux Sidibé et puis olu tun bɛ fɔlɔ dugukolo de la Umaru ni ɲɔgɔn cɛ mais sisan an kɛlen don dugukolo ma dugukolo si tɛ se ka bila bilen san o san dugukolo bɛɛ de bɛ sɛnɛ a gɛlɛyara donc k'a fɔ ko ye Umaru ka bɔ kuma la ni min ye ko n'an m'an tulo kɛ sɛnɛ la Umaru n'an ka jamana bɔra nɔgɔ la i k'a fɔ ma ko tu Umaru ala ka wula yɛrɛ lama o se bɛ ala ye yarabi yamaw ka jamana ɲɛmɔgɔ wele nin wagati na ministre minnu yɛrɛ ka baara bɛ tali kɛ sɛnɛko bananko kan an b'u deli ka Asimi Goyita wele ka Sogɛl ko kalama i ka wele k'u ɲɛsin sɛnɛko ma sabula n'i ko ko jamana i ko dun ka fa yarabi dun ka fa dun tɛ se ka sabati fiyewu fo nɔgɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma an bɛ samiya donda de la samiya yɛrɛ donna ka ban sanko o bɛ ala de bolo o tɛ maa bolo ala deli yarabi san barika ma ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi san ma min na ni kasara ni balawu ni tiɲɛni an ka jamana kɔnɔ nka engrais ko vraiment o tɛ se ka toléré jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ ni ka sɔrɔ marché yɛrɛ ma ma ka sɔrɔ a n'a man kan a ka minɛ ka di maa wɛrɛ ma mun na ka kan jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya sɔrɔ an b'u ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ ka ban an n'u la walekum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu ala kana fantan kalifa ɲɛngo la fintini na n'i ye fantan kalifa ɲɛngo la engrais ko dɛsɛ in a bɛ ko d'a kan a tɛ ko d'a kan fo engrais bɛ tuma la Yes, est-ce que Bagema Samanini, ni Karabani? Aïwa, comment t'es? Ni flaggen de comment ça? Kanté. Avec un truc de Jamana côté? Ala ka bariya de sanangala. Ya Rabbi, yamo ala ka bela jeli sra. Ba ko kan sanangu ba fo. Oui, faut la yani Abdel Diallo. Basité. Ani Sedini Boula. Bela jeli ko bila Kanté. Ne ba fait ka Madame le ministre, Madame Sidibé Dédéo. Ah oui, ministre de l'éducation. L'éducation, donc, ne pas faire qu'à féliciter de. Kadamunga? Examen que Konima, Kamini Salo Konine. Ah oui. Parce que c'est entièrement terminé. Ah oui. Vraiment, examen pour le but de la Tchakoudjou. Akacha. Kamini Amabamba et Netuni Fonga, Sidio Babeka. Mais ça, on est vraiment bas. Ali Kasoro est sujet critique. Ah oui. Ne connaît pas, mais Ali n'a pas pu amancha. Ah oui. Et tout sera qu'à maîtriser. Nous nous querons fort, nous nous y'en a demandé un grand fort na fort. On veut faire des vieux et vous canter. Ah? On veut faire, on veut faire des. Ah mais? On veut faire. Ah non, on veut faire des. Ni mon kera nanya na. Voilà. On de horonya tamasele fola yo. Aha. On de horonya tamasele fola ni mon kera ka fo. Ah bana, merci. Ah wo. Donc on va pour do quoi. Bashite. Defu kɛra an ma foyi m'o la kafu kɛra fana an ma foyi m'o fana na alhamdulilahi mais an b'a fɔ a ye fɔsinɔti minnu bɛ yen n'an bɛ k'o mɛn awɔ a k'i jija k'o maîtriser o ye jumɛn parce que ko a ye mɔgɔw ko k'u bɛ bac ta en otage oui a ŋunun kuma bɛ sen na sabula la les enseignements supérieurs ou les enseignants de l'école supérieure effectivement
ko kolu ka olu bɛ gɛrɛbu la a mɛnna awɔ ekɔlidenw tɛ ka kalan kɛ et puis a filanan ye mun ye ko minnu ye bac kɛ salon awɔ o ma orienté olu bɛna fara ɲinan ta kan gɛlɛya bɛ yen dɛ n'i y'a lajɛ o ye gɛlɛya ye dɛ o ye gɛlɛya ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye awɔ donc ani mɔgɔw ka sigi a k'a ka technicien bila u k'a lajɛ ka orientation kɛ joona denmisɛnninw ka orienté awɔ n'o bɔra les enseignants des écoles supérieures a n'u ka kuma baasi tɛ ni point ye 10 ye au moins u k'a lajɛ ka 5 ɲɔgɔn ɲɛnabu ye ou bien 4 mais o t'ale ka département ye dɛ Amadou Keita de b'o gérer ni ma fili département supérieur de b'o gérer awɔ Keita de b'o gérer effectivement ça c'est vrai o ye tiɲɛ awɔ mais comme u fila bɛɛ bɛ éducation cours la u ka ɲɔgɔn rapproché ka se ka kɛ effectivement nka n bɛ fɛ ka mun fana fɔ Bouba Kanté k'i ka kuma fana sɔnji la dɔɔni c'est vrai que ni san laban in na alhamdulilayi ka daminɛ salon na fo ɲina an y'a fɔ k'a fɔ ko an ka examen bɛ ka kɛ an sago la parce que jamana foyi tɛ basigi n'a ka enseignement système éducatif ma basigi cogoya min na mais gɛlɛya wɛrɛ bɛ tuguni mun tɛ nin fana ye an b'a ye an ka administration scolaire caman fana bɛ yen nɔ fo ka taa se ayiwa services ma minnu bɛ éducation kunna examen caman ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ mun na fana yen yɔrɔ ninnu fana kan ka lajɛ k'u fana jɛya dɔɔni je pense que hakili b'a tɔ dafa allo ka bɔ kuma la awɔ Diakhaby Diaté da maga Mali réforme ko kan école ko kan anglais ko ni français ko kan awɔ bon je crois que bɛɛ n'i ka hakilina ye min ye o la dɔrɔn an ka denmisɛnninw c'est-à-dire u bɛ kalan mun kɛ o de ma ɲi komi e y'a fɔ cogoya min na effectivement il y a trop de magistrats an ka mɔgɔw t'olu la sisan oui licenciés en droit public ninnu ni fɛn ninnu mun bɛ des milliers de 25 000 30 000 alors que magistrats la o mɔgɔ bɛ mɔgɔ damani de la effectivement u k'an k'o de lajɛ ka bi sigi y'a fɔ sisan Mali mɔgɔ bɛ sɛnɛ de la ok min caman bɛ Mali kɔnɔ ka denmisɛnninw orienté o yɔrɔw de la ka u dege ekɔliw la ka sɛnɛw ni minnu kɔnɔna la o de bɛ Mali développer o ye tiɲɛ ye donc n bɛ bɔ kuma la n'o de ye quoi an mago tɛ c'est-à-dire les hommes de droit la a cayara u ka ca ɲɔgɔn kan u ka choisi ka bon quoi wallahi voilà merci i Traoré Kanté an b'i fo k'i barikada nba ko ka ko daw lagare foyi kɛrɛfɛ yen nɔ an bɛ lagare kɔni Bouba Kanté ala ka buba ni maaw ka buba nin ye ayiwa an fa ka bubula ka tɔgɔ dalen an b'i a fo ka barikada n'an ye Bouba Kanté fo ka musokɔrɔba yɛrɛ fo a kɛrɛfɛ Lamini y'o de fɔ faden jafa ye can ye kun tɔɔrɔ la i baden ɲuman kɛ an bɛ an baw de fo su fura tile kan ka ala deli ya rabi sija ani kɛnɛya ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala ka n'u ka sɛgɛnw k'u bolo f'u ye ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen barikada joliba sanfɛ ko maa wɛrɛ ye sira sɔrɔ ka ban an n'u la bonsoir allo an la Traoré kodi basi yen nɔ denbaya dun basi foyi tɛ an b'ala kanu ala k'an mɛn o kɔnɔ jɔnni ma ɲuman k'an wele ka bɔrɔ jumɛn Adama Traoré don Adama mun b'i kan na bi foyi tɛ yen alhamdulilayi ni fɛn t'i la o kɛra hɛrɛ ye bisimila Adama an b'i fo a diyara ne ye ka Usayi Dukure Musa Dukure fo laminɛ faransikanw fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen bɛɛ tulo b'i la Traoré ko bi campagne daminɛ a daminɛna alhamdulilahi an b'a fɔ ko bonne campagne dɛ basi tɛ mɔgɔ kana taa mɔgɔ agressé ko parce que u k'a ni diya n ye k'a fɔ ayi o fɛn tɛ dɛ mɔgɔ kana se mɔgɔ ma ko k'a ka kɛ débat hakilina kun to hakilina awɔ an ko ko an ma sɔn ka da min kan an b'o fɔ min ninnu fana ko k'olu bɛ sɔn a ma olu fana bɛ sɔn a ma kun min na olu fana b'o o ye tiɲɛ ye Adama o de fana bɛ bɛɛ fanga fana sinsin o voilà comme vulgarisation en campagne de oui o banna an ta daminɛna sisan basi tɛ Traoré n y'o fɔ depuis dimanche awɔ n ko maliyɛn dɔw k'a fɔ ko min y'a to constitution min fila min b'an kunna jumɛn de b'a kɔnɔ min kɛra sababu ye ka Mali segin kɔ ma mɔgɔ ye ka se ka argument fɔ an ye dɛ Mali ɲɛtaga awɔ constitution ko de don wa walima min sago kɛ o de don kuma tɛ mɔgɔ tɛmɛna ka jamana ninnu kɔnɔ ka fanga kɛ a fanba taara ni n yɛrɛ dimi dingɛ nka sariya ye min fɔ awɔ min taara n'a ye o ka dɔgɔ dɛ Traoré a bɔra sisan ka produit ko min fɔ kalanko la awɔ
constitution nɔ de ye ko ka fraude kɛ yan. Constitution yɛrɛ bɛ fraude contre la parce que ka d'a kan o ye ka mɔgɔ la ka médiocrité de encourager. Jamana min bɛ médiocrité entretenir est ce que sini m'o ye. Kuma tɛ. Oui. Ni nana an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Awɔ. Tarawele Mali constitution de y'an ka kɛnɛya lasegin kɔfɛ wa? N bɛ n yɛrɛ sago kɛ ani min ka di n ye o de ka kɛ baarayɔrɔ la o de ma Mali kɛnɛya ko segin kɔfɛ wa? Constitution ko jɔyɔrɔ jumɛn o la? Ka marché di mɔgɔ ma a ka taa minɛn dɔ ɲini ka na dɔɔni feere k'a tɔ mara ka tila k'o feere a ma gɛlɛya la constitution nɔ y'o ye wa? Sɛnɛkɛlaw mago bɛ engrais la halisa mɔgɔ t'a dɔn engrais prix bɛna kɛ joli ye. Kɔɔri yɛrɛ mana se a bɛ san joli? Mɔgɔ t'o dɔn Mali kɔnɔ an filɛ wagati min na fɔlɔ constitution nɔ y'o ye wa? A ma nɔgɔ dama. Ka dɔ tulo tɛgɛ ko tulu la ka dɔ tɛgɛ ko ji la est ce que constitution y'o fɔ? Donc o b'a jira dakuruɲɛ surunna la k'a fɔ ko an bɛ ka taa sariya sunba min falen na Adama e yɛrɛ fɛ bi na ɲɛji foyi tɛ an ɲɛ sa kɛ. A ɲɛji foyi t'an ye an ka sariya minnu b'an kunna an k'u labato dɔrɔn Traoré. Sariya labatobaliya de bɛ Mali la yan. Awɔ. Nka sariya ko tɛ Mali la. Awɔ. Donc a bɛ n'a fɔ hali ni an nana constitution kura in fana adopté ni ka sɔrɔ an m'an jogo fɔlen n'an ma sariya labato donc tɔ ka jɛ don sa kɛ. Tɔ ka jɛ yɛrɛ ka sa ye. Parce que o ye an b'a la mɔgɔw nɔfɛ de ye. Awɔ. I ɲa dɔn tɔ ka jɛ fana ka sa ni an b'a la mɔgɔw kɔ ye. A ma nɔgɔ daba. D'accord. Bi na caman b'a fɔ ko non ko an bɛna bɔ tubabu constitution kɔnɔ tubabu ye constitution min sɛbɛn ka d'an ma. An bɛna bɔ o kɔnɔ ka taa Malidenw yɛrɛ ye min sɛbɛn. N k'u ka dɔ fɔ an ye conférence nationale kɛnɛ kan tubabu minnu tun b'a kɛnɛ kan Mali constitution rédigé u ka na n'o tɔgɔ ye. N'i b'a fɛ k'i ka wuluju fa i b'i fa nkalon de da la. U ka na n'a tubabu tɔgɔ ye ko conférence nationale kɛnɛ kan Malidenw ye min kɛ 92 ko tubabu dɔw de filɛ nin ye olu de ye nin rédigé k'a di Malidenw. Constitution min filɛ an kunna tubabu ka rédigé len tɛ. A fɔra ko Faransi ka constitution de don dɛ k'an y'a ɲɛmada Faransi ta fɛ. Mais Traoré fait quelque chose qui est universel. La liberté n'est pas universelle. La tolérance n'est pas universelle. L'intolérance n'est pas universelle. E bɛ se k'o ta cogo di ko i tɛ i ɲɛmada dɔ ta ma? Diɲɛ fɛn min bɛ yen ko par exemple ko nin ye hakɛ ye mɔgɔ man ka don mɔgɔ ka hakɛ kɔnɔ. O jɔn fɔlɔ y'o da diɲɛ. I b'i ɲɛmada dɔ de ta fɛ k'i ta sinsin. Ayiwa. K'a fɔ ko baara bɛ daminɛ ni heure in na e mana fɔ cogo cogo i tɛna taa yɛlɛ dɔ ta kan wa parce que o ko ninnu kɛra ka wa? A ma nɔgɔ dama. K'e ka hakɛ bɛ dan yɔrɔ min na i ka da la ko dɔ ta bɛ daminɛ o yɔrɔ la c'est pas universel. U b'a fɔ ko Faransi fɛngɛ mɔgɔ caman b'a fɔ ko Faransi b'a kɛ tan Faransi b'a kɛ tan c'est vrai Faransi ninnu Faransi ni arabu minnu nana anw fɛ yan ka u jɔnya ni esclavage ninnu wagati u nana ni tɔɔrɔ caman ye. Mais o kɔfɛ bibi in na jamanaw bilalen u yɛrɛ ye an ye ɲɛmɔgɔ minnu sɔrɔ a jumɛn de y'i ɲɛsin jamana ma kosɛbɛ. Tarawele bi caman b'a fɔ ko Modibo Mali kelen in kɔnɔ a ma fɔ ko mɔgɔ ko Modibo tun bɛ mun mɔgɔ tulu la wa o tun tɛ fɔ jamana in kɔnɔ yan. Mɔgɔ caman bɛ ka télé ni radio lamɛn o y'o kuma mɛn nka bi san joli kɔfɛ Modibo tɔgɔ tɛ ka tanuni tɛ ka kɛ wa? Modibo min ye a diɲɛ bɛɛ di Mali ma o fatu don mun fɔra a ma fɔ ko école maître de fatura wa? Fanga. O ma fɔ wa? Mais est-ce que Faransi de y'o dun dɔw k'u ko? O y'an yɛrɛ dusukunna juguya de y'o don. D'accord. Adama dakuruɲɛ fila ka bɔ kuma kɔnɔna la yala i ka kuma laban bɛ se ka kɛ jumɛn ye? Tarawele an ka kuma laban ye min ye? Malidenw n ye nin kanu n y'a kanu kun jumɛn na i ka se k'o fɔ? Malidenw banna nin fɛn in na n banna na kun min kama i ka se k'o fɔ? E banna ko parce que ko Choguel ni Assimi de bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi. N fana tɛ sɔn a la ko parce que ko Choguel ni Assimi de bɛ ɲɛmɔgɔya la bi. Baasi tɛ. Walima ne balima dɔ de bɛ fanga in kɔnɔ o de kama ne kan ka sɔn a la. Malidenw k'a ɲini ka fɛn kɔrɔlen u ka taa kɔrɔlen ɲini k'a kalan.
ka segin ka na courant in fana ɲini k'a kalan n'est pas trop tard. D'accord o faamuyana Adama Traoré an b'i fo. N'i tora mɔgɔ ko la i bɛ t'i ka ɲuman bila ka b'i bolo ka taa kolon ta kɔfɛ ka na kule daminɛ n'o kule kɔni daminɛ o tɛ k'anw fɛ yan. Baasi tɛ Hayidara ko a ka foli f'i ɲɛna Musa Hayidara. N b'a fɔ. Merci Adama Ala ka dɔn wɛrɛ jira na an bɛ Adama Traoré fo nin waati na ni ka barika da fanga Lamine Kulibali ayiwa an taara fanga ɲɛ sabula ni miiri kununko Abidjan na ligue de kun bɛ yen nɔ Serge comment dirais-je fɛn bɛ tali kɛ Guillaume Soro kun bɛ yen nɔ nka a bɛ cogo di jamana in an ka hakili to an yɛrɛ la bɛ ka kɛ jamana in fɛ nka an ka kɛ ni hakili ye ayiwa an ka ɲɔgɔnna kun dɔɔni je pense que o de bɛ jamana in fɛnɛ diya Ala ka hakili ɲuman di anw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ ka ban an la bonsoir. Allo an wula. Kodi baasi yen nɔ Kasim Traoré. Basi foyi tɛ an bɛ Ala tanu. Ala kana basi kɛ bisimila an tulo b'i la. Bon ne b'a fɛ ɲininkali dɔ kɛ. Ka ɲininkali kɛ ne la dɛ. N b'a kɛ yala ni lamɛnbaga bɛɛ la yala ni référendum min kɛra o. Awɔ. U ye nin jaabi a compté yɔrɔ la o jɔn de bɛna kɛ yen k'a dɔn ni nɔ ka mɔgɔ jumɛn dɔ bɛna kɛ yen olu bɛ taa nɔ ka mɔgɔ bɛ taa wa o tɛ taa. Basi tɛ. Comme élection dɔw i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ ka mɔgɔw bɛ yen dɔgɔna bɛ compté yɔrɔ min na. Bon nin na yala mɔgɔ dɔw talen bɛ minnu bɛ taa nɔ la k'a fɔ ko olu ka mɔgɔw de ye nin ye dɔgɔna bɛ compté pour que namara kana kɛ o mɔgɔw talen don wa. Basi tɛ ɲininkali in nafa ka bon kosɛbɛ Kasim. Voilà parce que ne ye min jateminɛ nin ko in bɛ i n'a fɔ a passera ka sɔrɔ vote yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ. O de parce que programme bɛ dulonni b'a la o. Awɔ. Voilà n'a fɔra ko fɛn min mɔgɔw kan ka ɲininka fɛn min na ni mɔgɔw sɔnna ma n'u ma sɔn ma mais n'aw y'a ka programme bɛɛ bɔ k'a don la ka ban k'a fɔ ko ni référendum tɛmɛna nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ ça veut dire e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna tɛmɛ o. Basi tɛ. donc i kan ka programme fila de bɔ. n'a tɛmɛna an bɛ nin kɛ n'a ma tɛmɛ fana an bɛ nin kɛ. Basi tɛ. mais n'a ma tɛmɛ o kuma t'u da yɛrɛ. Ok. Voilà donc maintenant jeliya bɛna kɛ jumɛn de ye sisan n'a bɛ compter. Ɲininkali nafa ka bon Kasim. Voilà. O faamuyana an b'i fo k'i barikada. Ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen barikada jamana la jamana jɔko la bɛɛ lajɛlen n'a hakilinata bɛɛ lajɛlen n'a ka yeta fɛnɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen bonya ka da i ka yeta ni ka ayiwa faamuyali cogo kan hakili ɲuman an bɛ ladeli ya rabi Ala ka di anw bɛɛ lajɛlen ma ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ an la bonsoir. Kodi baasi yen nɔ. Baasi tɛ. Ibrahim Tal. Awɔ. Fulakɛ Misintan. Ibrahim Tal an b'i fo k'i barikada bisimila an tulo b'i la. K'i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. I ka baara ɲuman na. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ami. Aba. Ne ka kuma ye min ye i n'a fɔ bi campagne o y'a dayɛlɛ. Mais campagne constitution yɛlɛmali bi ne kɔni ne ka oui condition de b'a la. E ka oui condition de b'a la. Awɔ sisan n'u y'a laïcité bɔ a la. N'u ye laïcité bɔ a la. Fo ka laïcité bɔ a la ani an ka jamana bɛ baara kɛ ni an ka kanw de. Awɔ. An tɛ baara kɛ ni tubabukan ye bilen. Voilà n'o fila yɛlɛmana ka bɔ constitution kɔnɔ ne ko ne bɛ oui ta. Est-ce que e sago na sɔrɔ bilen? O de ye ne condition ye n'o kɛra ne bɛ oui ta n'o ma kɛ dɔrɔn ayiwa. Donc o kɔrɔ e ka nɔ bɛ yen ka ban kɛ parce que olu tɛna bɔ a la bilen. O kɔfɛ n'an bɔra yen tuguni i n'a fɔ an bɛ patiri min bɛ kɛ. Patiri min bɛ kɛ i n'a fɔ an ka dɛmɛɲɔgɔn minnu bɛ an fɛ yan. Awɔ. Minnu bɛ an ka jamana jɛ n'u bɛ patiri kɛ o ye an ka jamana lakanabagaw ka jɛ ka patiri kɛ o de ka ɲi quoi. D'accord. Sisan n'olu taara dɔrɔn jamanadenw tɛ olu ka kan mɛn. Awɔ. Olu yɛrɛ tɛ jamanadenw ka kan mɛn. Baasi tɛ. Jamanadenw caman bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ o la Moti mara la. Ok. Surtout Moti kin dɔw gɛlɛya caman sɔrɔ la kɔsɛbɛ na min ma mɛn kɔsɛbɛ. I n'a fɔ wagati jan an y'a ye Seku Boli kun bɔra k'a fɔ ko patrouille mixte bɛna daminɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ e b'o nɔfɛsa kɛ. Ni patrouille bɛ kɛ dɔrɔn olu de an ka lakanabagaw ka jɛ ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ o kana an ka dɛmɛbaga ninnu dɔrɔn ka taa patrouille kɛ a ma ɲi quoi a tɛ ɲɛ quoi. Baasi tɛ Ibrahim Tal. A bɛ kɛ i n'a fɔ bunti ta ɲɔgɔn ye quoi. Ok Ibrahim. Tubabu bɛ an nɔfɛ don o don an ye nin kɛ. D'accord. Mais ni olu dɔrɔn taara dɔrɔn tubabu bɛ dɔ sɔrɔ an kan quoi. O faamuyana Ibrahim Tal n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la o. Ibrahim Tal ye nɛgɛjuru bila an b'a fɔ ka barikada sinon n ka karamɔgɔ Musa Timine kun ye ɲininkali dɔ tɛŋu na n kun bɛ fɛ k'o tɛŋu a la nka ni a sera ka don ka se ka ayiwa ɲininkali in jaabi a bɛ diya an ye ko maa wɛrɛ bɛ yen nɔ on la bonsoir. Traoré. Oui. Il faut que an M5 mɔgɔw an bɛ kuma dɔ relativiser quoi. Pardon jɔn de don fɔlɔ?
Kasuke do toujours Kasuke Kasuke anye alanyini aw fe dili yere de do moko ka do ningo fla ko dabla me ha ka to yini ke aw fe ne ta kalama walla ta kalama aben wa ay ko mayra ya fa kerima ya ay ko mayra yere de no ya fa kala Kasuke bashi fuita la ka den wasali merci Kasuke abe kan de ko fo aw salate amulo ngambe ala anyina aw fe brayere hukumu konda la be ka se ka do don ka se ka don fo wa ala ka klu mandi ama Kasuke ambi fu ika doni ko flana na sabla ni bela jeli me jamana kan ko fo amulu fo an kote munum buga kirdu taningu ga barabla ka sika aname ansika usra soro awa ke jamana jogo di kama ala ka usra ne here kuma wure sra soro ka ba anula bonsoir allo anula ya tomo uka kana era don ko di basino era ni boda TV rayo Juliba ko do ne fayma fli ko be tugodi rayo Juliba de do Juliba FM Juliba TV ko ni bola tele la ne fera da do baro de la abeja awnie am sey to ne jamundo ki bo rofne do na makima bashi ne to brama danfara awo kam wele ga baraj me danfara kebani Kebani ame Kebani ka bela jele fo i bismillah Juliba TV sans fani Juliba FM ni bolo sra bela jele ngai danfara bismillah ko bila mba ne bla kan do baro la awo danfara ño famia awo ngo male ngambe seni jina tege jasembe ma famia ngo male ngambe sen male ka jume male ngambe se ko jugum anga mese ko miseli anga mise anga mese amana liga jele fo ka damunga da ati mali ko na atile amba ko akai na wula ma ko mai mate de transition ni mali mbe ko ni transition et ambulo we mali ko bane tew dafa ambi foki barkada ifreni ka daludu aywa ambi buyeni ka kilna kanga kunga danyi ko suka fana pourquoi ni transition eshura we maliku bani mala fiete ban bla jelen fele flika ga tiende kan ambi fu ni ngi barkada mama solo no anani watina talike Juliba TV news ka fukata siara jo su bla jeli mo ko kaw fi no siga so kaw ni sigo kaw ni kaw ambu fu sebare gawo ni ala sona ma misra la kana aw fu ka barkada kuma were sra so ka ba nous la bonsoir Kumar oui. Voilà, bon, n'est donc flana mais me fera avec la question de Jabi. John Nedo. Maru jara boka mina wa question de Jabi comme vous question de poser kuna. Awo mbe talige munumbe ke bureau kono kasega non soutenu sake. Voilà, ora do. Ça minta oui. Awo. Oui, abouka siri forma SNT. Voilà, bon maintenant minta noi. Et Mohamed Kimbiri. Mohamed Kimbiri. Voilà, le président des associations des musulmans du Mali. Aïmo famia. John Nedo sugandi ka foko ne wiyende noye. Voilà, maintenant, son on a à tailler nouveau de là. Issa Kabafe. Awo. Au carré nouveau matin à l'air de Assis Kafo. Oh, Anya me à l'air de Dakwa. Ko barka awaka sili ki de wiye Kimbiri noye. Allez de oui président. Maintenant, non président Mohamed Kimbiri. Donc, au lieu de vous, ma besugandi kata bureau de vote belaje nakatu ou kukorma dono isaye. Aïe, ou ti moko sukanti kata bureau de vote la de. Au lieu de la façade du ke. Kata jumenge? Au bout de la façade ka oui la façade quoi. Maintenant, ni journal timba fait ka ou le plateau sans paix. Et puis adressé à Bukasi qui forme la oui là. Aïe, mais au te kuma yo yingali ju ko kala ta flou la ma de beke bureau de vote kono. Nango mo ko assesseru. Assesseru be talike partout ka représentant na mun be parti ka intérêt défend bureau de ay ne ma famille ne bolo de ngo akelon leader ko de quoi mi oui défend mi non défend. Voilà mais am ameni bureau de vote de konna quoi bureau de vote de konna. Voilà oui leader yi abogasi qui forma de non leader yi Mohamed Kimbiri. Basité mo bi voilà mo opposition na bebeta Mohamed Kimbiri de fichita. Basité madu anyo famia ay wana yini ngalu ke kasega lu ka kula non sala no do ko kan. Ijra merci.
maru jara ka wokai ambe kay ka bela jele fo ni barkada mamadou na jam ngay ngono ambo fo aye karam go isa ka bayre fo renouveau kon la ni wakati na ambi afo ka barkada amerika salon bele no bitalike salon de media kan abdamene 17 au 10 juin ni alama bashike ambela jele meñon solo aywa berge du fleuve fe metalike ni fleuve Niger la no be palais de culture ko fo bon ko fi no ka damne ni kalo kle wulon fla fo ka ta black litana ni ala sonama anna bok no fondew bela jele wuli do maliko kan ali munu jamana wi mun metalike guinée ni burkina ni senegal la lu fene invité do aywa ambe ka ñoo soro no ka aw bela jele fu ni ngo bakada dibila baraka law antike fu ni aw fene te jam ngan kon la do na la xalaw do augustin choubi amba fu ka barkada ali krefe la min kul wal kumino yusuf sangare musa haydara amba bela jele fu ne ka kalma bo krefe non musa temini ambe bele fu le guerrier de l'ombre amba fene fu dante fu na radio fanfait fe metalike c'est ce ko demandi la musa sanogo amba refene fu bokar travail be fu grand bin ka boutique Mr Golden Cherbela jele fo sira musa kumbere juma ka fini di yala sa anga seka aywa jam kana teme cuka mina ambu fuku barkada kala ko bulo ko barala ni alama nga juru jona on nyo soro tenen ka kuma ko robo awe ka boka bin jimna la hala ka aw fuka barkada ka hakito ni bele ke aw fe nando da mam gasla sabla kuma la cete bam ala ka dobra jirana wassalam ni aw ka jemukan di débat interactif du soir kunchele ala sira uma boutique Mr Golden fait kabosira musa kumbere fe kalabankura rue 44, Negajurusra, 76 42 47 40. Dit à faux, le débat du soir, interactif.